balima mali kunnafoni jawrani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usman Erik Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ ye avril kalo tile 11 ka taa bila karidon na avril kalo tile 17 dolo jate la funteni kalo fɔlɔ tile 22 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo fɔlɔ tile 28 na a b'a yira k'a fɔ dolo min nɔrɔ barikalen don ni wagati kɔnɔna na n'o ye burujuso fɔlɔ mɔgɔw ka dolo ye bele mɔgɔw ka dolo ni anw yɛrɛ b'a wele ko hɔku ni arabu ko ko mariku o mariku dolo o nɔrɔ de barikalen don ni wagati kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di nunu min kɛ dɔ ye mɔgɔ dusubaw nka nunu dusu mana bɔ u ka dusubonya a tɛ taa yɔrɔ jan a b'a yira k'a fɔ jamana nasugu minnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ni o bɛ tali kɛ u ka sigi yan fan kan o bɛ tali kɛ Itali b'o la Angleterre b'o la Allemagne b'o la Pologne b'o la ni jamana kofɔlen ninnu ye ninnu ka sigi fan ye ni u ye ni jamana dɔ la kelen sɔrɔ u bɛ se ka wasa sɔrɔ a kɔnɔna na olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka taa bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyo ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyo ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira ko fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw bɛ fɛ ka fɛlɛ o fɛlɛ tigɛ ni a bɛ se ka taa wolo kunkɔrɔta la ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la ni dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma wa aw k'aw kɔlɔsi ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ ka taa bila labanyɔrɔ wagatiw la garisɛgɛ siriw ani kasaraw olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun laban yɔrɔ fanfɛla la a b'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun laban ka girin ka ɲɛsin aw ma bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka n'a bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ a ka di aw ye aw ni mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamu cogoya min na aw ka hakilinaw la ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la aw ni mɔgɔ tɛna ɲɔgɔn faamu hakilinaw la kamasɔrɔ aw mana kuma ni hakilinaw hakilina ye i bɛ taa sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ don o ni aw ni mɔgɔ minnu bɛ kuma na aw bɛ fɛ mɔgɔ minnu k'aw la faamuya fɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka don aw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ a b'a yira k'a fɔ aw dalakan barikalen tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka taa se camancɛ yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se k'aw jigida garisɛgɛ balilenw kan ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka n'a bila juin kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na fariganw olu de kun ɲɛsinin don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na sumaya walew olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko farigan bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka ko ɲɛnama bɛɛ lajɛlen sumaya ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se aw k'a ka ko ɲɛnamaw bila ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma farifaga walew bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fo aw ka se aw ka sɔrɔw kɛcogo la ni aw ka dépenses kɛcogo la n'o tɛ ni aw ye dépenses nasugu dɔw kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko dɔgɔkun bɛ taa laban yɔrɔ yɔrɔ aw bɛ se ka dusukasi de sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ dépenses o fanga ka bon aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka fara farigan kan ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 22 la ka n'a bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma kamasɔrɔ kamanagan minnu tun bɛ aw la don tɛmɛnenw na ko ni aw wulila ka sabara dɔ aw sen na k'olu ɲɛɲini nin dɔgɔkun kɔnɔna na k'aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛw siraw olu ji dilen don ka ɲɛsin aw ma wa ni juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko ni aw wulila aw ka juruw nɔfɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na a ka ca la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye baaraɲɔgɔnya siraw kan n'a ka wulikajɔ siraw kan ni dɔgɔkun in ni aw ka dɔgɔkun ye dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka n'a bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ
dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen no ka ɲɛsin aw ma wasaw ni kunkɔrɔtaw ani layidukan kɔrɔ kunbɛya ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko wasa bɛ se ka don olu la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ni aw ye gɛlɛya min sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na fo n'o o sababu bɔla aw yɛrɛ bakun kunna ani aw ka ko kɛcogo la o b'a yira k'a fɔ aw ka se aw ka ko kɛcogo la ani mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kamasɔrɔ dɔgɔkun ti dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma wa hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na nin dɔgɔkun kɔnɔna na k'olu ka fariganw fiyew bɛna bɔ dɔgɔkun ti dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ ut kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la isa ka so samiya kalo sabanan denw viergew ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ layidu dafabaliya ko aw ka hakili to o de la kamasɔrɔ ni aw ni mɔgɔ minnu jɛna ko ka ni dɔgɔkun kɔnɔna na a ka kan aw ka se ka aw hakili to aw yɛrɛ la ka bɔ a sira ma n'o tɛ a bɛ se ka kɛ banamini de ye don nataw aw ka adamadenya kɔnɔna na ani aw ka wulikajɔw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka sira tilelen taama nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ kuma minnu bɔ aw da a ka ca la aw ka se ka aw gɛlɛya ka se ka olu waleya k'o bɔ a sira ma n'o tɛ ni aw fanga tɛ se ka ko o ko kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ko k'a b'a kɛ walima k'a kɛ kumakan duman ye a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ taa ka aw bolo dan o de b'a to dɔgɔkun bɛ se ka don nataw gɛlɛya bɛ se ka don aw ka ɲɛnamaya kɔnɔna na a ka wulikajɔw kɔnɔna na ka ɲɛsin aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ma nka donta fanga o ka bon dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balanso ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw ka hakilina kow ka can kosɛbɛ wa ni aw ko k'aw kelen b'a bɛɛ lajɛlen kɛ ko fo aw ka hakilina bɛɛ lajɛlen kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni ma farati ko aw b'a bolo su aw yɛrɛ ɲɛna a b'a yira k'a fɔ k'aw ka sira kelen ta kamasɔrɔ problɛmuw ani hakilina ko olu ka can aw dala nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw fanga bɛ se ka minnu ɲɛnabɔ ka bɔ a la aw ka se ka aw gɛlɛya ka se ka olu ɲɛnabɔ ka bɔ a la nka ni aw ka b'a bɛɛ lajɛlen ta n'aw bolo fila ye aw bɛ dɛsɛ nka kɛnɛya siraw olu fana sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw donta o fanga ka dɔgɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la ayuba ka so kawla kalo filanan scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun barikalen ka ɲɛsin aw ma banamini fanga ka bon sira caman fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la ni aw bɛ se aw k'aw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bila ka don nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wa dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se ka mankanw sɔrɔ aw yɛrɛ ma sigi ni mankan minnu ye a b'a yira k'a fɔ fana aw ka se aw dusu la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati n'o tɛ ni ko tɛmɛna aw ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka taa ka aw yɛrɛ bolo dan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la ayuba ka so kawla kalo sabanan denw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka sira kilelen ta kamasɔrɔ ni aw t'a fɛ ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw kana layidukanw ta ani mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ aw tɛ se ka layidukan minnu dafa wa aw bɛ ko o ko kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na f'a bɛɛ lajɛlen ka kɛ sira kilelen fɛ n'o tɛ ni aw ye sira jɛngɛnenw ta nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se k'aw bolo su aw yɛrɛ ɲɛna kuntagala tɛ jɛnya a bɛ se ka kɛ degun ani kasara ye aw ma a b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka ko kɛtaw la aw kumacogo ani aw baarakɛcogo la aw tɛ se ka fɛn o fɛn kɛ aw kana aw kun don a kɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ gɛlɛya bɛ se ka aw sɔrɔ don nataw kɔnɔna na nka donta fanga o ka ca k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la masa solomana ka so funɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw yɛrɛ de bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka dɔgɔkun ka se ka ja aw bolo walima aw ka dɔgɔkun ka se ka goya aw bolo a sababu bɔ aw yɛrɛ bakun na aw ka ko kɛcogo aw kuma fɔcogo ani aw ka baara cogoyaw
o b'a yira k'a fɔ aw ka se ka ko kɛcogo la n'o tɛ n'i ye banamini min donna aw ka dɔgɔkun kɔnɔna na o sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ la wa garisɛgɛ ko yɛrɛ ta fanfɛla fana na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛ cunenw kan garisɛgɛ balilenw yɔrɔ janfɛ garisɛgɛw nka o n'a ta bɛn n'aw ma se ka ko kɛcogo la ko garisɛgɛ ninnu bɛ se ka kɛ banamini ye ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala badara ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ɲɛsinen don aw ma kamasɔrɔ layidukan kun tɛmɛnen don aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni olu kun dɛsɛlen don ka bɔ a sira ma a ka ca la ni aw kun wulila olu nɔfɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la walima aw bɛ se ka jigi sigi kumaw olu caman mɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔ yɔrɔ siraw jɛlen don ka ɲɛsin aw ma yɔrɔ janfɛ kibaruyaw fo ka taa se yɔrɔ surun fɛ kibaruyaw la kibaruyaw siraw olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma wa aw dalakanw olu ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka kumakan ma se ka ko min dilan aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a ka gɛlɛn fɛn wɛrɛ ka se ka o dilan aw ye aw ka hakilinaw a n'aw ka kumakanw a n'aw baarakɛcogo o barakalen don ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ de bɛ se k'aw ka dɔgɔkun jidi kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw kana layidukan ta aw ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ kamasɔrɔ ni aw ye layidukan ta aw ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko layidukan ninnu k'a tɛ bɔ a sira ma a bɛ kɛ i n'a fɔ aw ye kuma fakunenw fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fɔ aw ka sigi ka se ka jateminɛ caman de kɛ aw ka dɔgɔkun taabolo la a b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ ka hakilinaw a n'aw ka jateminɛw olu barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nka mɔgɔw ka se ka sɔn aw ye don nataw kɔnɔna na ani mɔgɔw ka se ka ban aw ye dɔgɔkun nataw kɔnɔna na a sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ ka kɛcogoya la a n'aw ka miiriya cogoya la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka ca la n'aw sela aw ka ko kɛcogo la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na don nataw kɔnɔna na aw bɛ se ka wasaw caman de sɔrɔ ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye malima mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya ko halisa an bɛ funteni kalo fɔlɔ la sɔɔni an b'an funteni kalo fɔlɔ b'a kɔ don an na an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ funteni kalo 2nan na toro mɔgɔw ka so a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen funteninen don ɲɔgɔn kɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jamakulu tɔgɔ la ni mɔgɔ min bɛ se f'i ka ko ta ni hakili ye i kana ko ta ni dusu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sufɛla yan fan fana fɛ mɔgɔw bɛ se ka u hakili to u yɛrɛ la kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na tasuma kasaraw olu barakalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jamakulu tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ ala ka an n'a cɛ janya ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n bɛ n lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan k'a daminɛ Chine fo ka taa se Suisse ma n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu b'an lajɛ mali la yan nɔ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in kɛ an sago ye